السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ينبالمو أنبو بلا جلنفو فوليت مننكو فيه ينبا فو إنا لله وإنا إليه راجعون. an bɛɛ lajɛlen ala tɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa ala ma ni ye kibaruya ye ka bɔ usasi yɔrɔ la ka fɔ ko fɛn min ye a bamuso dɔgɔmuso n'o ye a banicinin ye ka fɔ ko ala ka wele sera ma so ala ka wele sera ma so n'a bɛ ka bɛn nana n'o ye Gurumera. donc nin waati la a bɛ sira la ka taa o yɔrɔ la. an b'a ɲini ala fɛ ala ka banbagatɔ ala ka hinɛ la, ala ka dayɔrɔ sumaya, a y'an kɔn kiti min ala ka nɔgɔya, an bɛ taa jɛ min na ala ka nɔgɔya, ala ka saya k'an lafiya ye, ala ka ɲɛnamaya tiɲɛ kan ni ala bato ka k'an ka don makɔnɔ, saya ka sɔrɔ an bɛ sunna kan ni salafu ka taabolo kan. salli ala Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.